Bi mina kuma ji nafa de kan. Ji mini bɛ nafa jumɛnw de lase ma. Ani kan ka ji min wagati jumɛnw de la kɛrɛnkɛrɛnnenya la. I k'i jija ka video lajɛ fa laban na. Ka da ka laban na, n bɛna gindo fɔ ye min b'a to e farisogo o tɛ kɔrɔ i ka joona. An ka daminɛ. Wa yira ka fɔ ne an hamina ko bɛɛ lajɛlen kelen n'o y'an ka kɛnɛya ko ye. Yan nɔ an tɛ kuma foyi ka kɛnɛya kɔ. An bɛ kuma bana kan. Bana taamasiyɛnw, bana kɔlɔlɔw ani fɛn o fɛn n'a ma ɲi kɛnɛya ma. O ta bannen kalo kalo sibiri fɔlɔ n bɛ spécialiste dɔ wele n'o bɛ jɛn ka kuma bana dɔ kan walasa i bɛ se ka kɛnɛya ɲuman sɔrɔ cogo min na. Kɛnɛya ɲuman o tɛ sɔrɔ dɔnni kɔ. Dɔnni tɛ sɔrɔ dɔnni tigilamɔgɔw kɔ. Ne tɔgɔ ye Dr Ousmane Yaya Touré. Ne ye baara kɛ Mali dɔgɔtɔrɔsoba sabanan na n'o ye Hôpital Gabriel Touré. Ji mini nafa caman de b'a la. A nafa yɛrɛ o tɛ se ka fɔ ka ban. Ka d'a kan ne bɛ ji min kuma bɛɛ o bɛ na ni fɛn ye farisogo la n'an b'a wele ko nutriments. Olu nutriments bɛ se ka kɛ sababu ye walasa k'i kisi bana jugu caman ma. Ji mini wagati bɛɛ lajɛlen na a b'a to farisogo température k'o lakilen. I ka ji min wagati bɛɛ lajɛlen na a b'a to fana nɔgɔ minnu bɛ farisogo la olu bɛ se ka bɔ wɔsiji fɛ, sugunɛ fɛ ani banakɔtaga fana fɛ. I k'a dɔn k'a fɔ ko adamaden farisogo a dilannen don ni ji ye 60 sɛgɛsɛgɛli dɔw y'a yira fɔ 70 kɛmɛ sara la. O b'a yira na k'a fɔ k'an ka adamadenya tɛ se ka taa ji kɔ. Walasa i bɛ se ka nafa sɔrɔ ji la i ka adamadenya kɔnɔna na a tɛ ɲɛ wagati dɔw de bɛ yen f'e ka ji min o wagati ninnu na ka caya. Ani ji nafa bɛ s'i ma i ka diɲɛlatigɛ kɔnɔna na i ka se k'o dɔn. Komi n ye min f'i ye sisan n'o y'a nafaw ye. O kɔfɛ n bɛna kɛwale 10 k'o fɔ i ye walasa e bɛ se ka olu kɛwale 10 in kɛ ka se ka kɛnɛya dafalen sɔrɔ cogo min na. O kɛwale 10 in o fɔlɔ o ye jumɛn ye? N'i wulila sɔgɔmada fɛ fɔlɔ ka bɔ i sigilan kan i ka baara fɔlɔ kan ka kɛ min ye i ka jija ka ji verre ɲɛ 4 k'o min sɔnni ka i da ko fɔlɔ. I bɛ se k'i da muguri n'a sɔrɔ i bɛ ɲugu i b'i da muguri fɔlɔ ka sɔrɔ ka ji verre 4 min. O kɔfɛ i bɛ sɔrɔ ka t'i da ko. O b'a to i bɛ ji nafa caman sɔrɔ i farisogo la a b'i kisi bana caman ma. N'i bɛ fɛ a ka fanga sɔrɔ kosɛbɛ i ka kisi bana yɛrɛ ma teliya la a ka nafa caman ɲɛ i farisogo ye. I bɛ se ka citron n'an b'a fɔ nurukumuni i bɛ se k'o ji dɔɔni k'a la. N'i tilala o kɛli la n'i y'i da ko n'i tilala dako bɛɛ lajɛlen na i b'i jɔ fana n'o ye filanan ye. I b'i jɔ fo miniti 45 kɔfɛ i ka sɔrɔ ka dumuni kɛ ka ji min. Mais sɔnni miniti 45 in cɛ i kana ji min i kana dumuni kɛ. A sabanan i k'i jija cogo bɛɛ lajɛlen na i dɔgɔyalen b'a o kɛ ji litiri 1 ani tila ji litiri 2 i ka se k'o min tile kɔnɔna na. A naaninan i kana to fo minɔgɔ k'i minɛ i ka sɔrɔ ka ji min. Ni minɔgɔ b'i la dɔrɔn i ka ji min. Kana fɔ i jɔ fɔlɔ ko fo minɔgɔ k'i minɛ ka sɔrɔ ka ji min. A duurunan i ka ji min n'a sɔrɔ minɔgɔ b'i la wagati o wagati. A wɔɔrɔnan i ka ji min wagati bɛɛ lajɛlen na i b'a fɔ i bɛ bɔ i nɔ la cogo min na. A wolonfilanan sɔnni ka dumuni kɛ i bɛ jija ka ji mililitiri 250 ka taga 500 la sɔnni ka dumuni kɛ. A b'a to dumuni bɛ yɛlɛma joona. A seginnan i k'i jija ka ji min dumuni kɔnɔna na k'i to dumuni na walima n'i tilala dumuni na i ka ji min. O b'a to dumuni bɛ yɛlɛma joona. A b'a to fana e kɔnɔ tɛ ja. A kɔnɔntɔnnan i ka ji min i fari bɛ se ji min kɔrɔ. A tannan i b'a fɔ cɛw fɛ yen i b'a fɔ musow fɛ yen. Cɛw ka ji min ta ani musow ka ji min ta kelenw tɛ. Cɛ fɛ yen nɔ i kan k'i jija cogo bɛɛ la n'a sɔrɔ i ye cɛ ye i k'i jija cogo bɛɛ la i ka ji litiri 1 ani tila ani dɔɔni min ka taga ji litiri 2 la tile kɔnɔ. N'a sɔrɔ i ye muso ye i bɛ jija ka ji litiri 1 ani dɔɔni min ka taa ji litiri 1 ni tila ani dɔɔni i ka se k'o min tile kɔnɔna na. O tɛ wajibi ye k'a fɔ i k'o dɔrɔn min. N'i sera ka dɔ fara a kan o ka ɲi nɔ. I bɛ se ka ji min wagati bɛɛ lajɛlen komi n y'a f'i ye cogo min na ni minɔgɔ b'i la hali ni minɔgɔ t'i la i ka to ka ji min. N ye min fɔ sisan dɔ bɛ se ka fara o kan min b'a to i bɛ kɛnɛya ɲuman sɔrɔ. Mais n ye minnu fɔ sisan i man ka jigin o jukɔrɔ cogo si la walasa e bɛ kɛnɛya ɲuman sɔrɔ. Komi n y'a f'i ye cogo min na n ko n bɛna gindo dɔ fɔ i ye video laban na. E ka to ka ji kalaman min. Mɔgɔ caman bɛ yen nɔ o b'a fɔ i ka lipton k'a la ou bien i ka fɛn wɛrɛ k'a la ou bien i k'a kɛ café ye. Oui, olu bɛɛ ka ɲi parce que ka d'a kan ji b'a la
mais ji yɛrɛ gansan k'a kalaya k'a min a ma f'i ka ji wulilen min dɛ, ji wɔlɔkɔlen ka ji bɛrɛbɛn ka sɔrɔ ma kalaya ka dama tɛmɛ. I bɛ se ka min i da la ka sɔrɔ m'i da jeni. E ka to k'o min wagati bɛɛ lajɛlen na. I bɛ kɔrɔ ka sɔrɔ i farisogo n'o y'i po ye o ma kɔrɔ. I bɛ to denmisɛnniya la wagati bɛɛ lajɛlen na. M'o gindo fɔ i ye. A b'a to fana i kɔnɔ tɛ ja. E ka kɛnɛya ɲuman sɔrɔ wagati bɛɛ lajɛlen na. O ye ne haminako ye. I k'i jija ka ji min ni minɔgɔ b'i la hali n'a sɔrɔ minɔgɔ t'i la walasa i bɛ kɛnɛya ɲuman sɔrɔ. I kan bɛn sibiri natɔ an bɛna kuma sumaya kan.